Nyanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsɔw tuma bɛ bi ye tarata min na bɛnnen bɛ nadarasa kalo 4 na ye avril kalo ye bi y'o tile 27 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 15 ye jate la san kalo 9 don hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka u ladɔnɛ k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na wulikɛjɔ kɔni nin dɔ fɔranya in kɔnɔna na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na Mali lakana tigilamaw ni jadewala tigilamaw bɛ ɲɔgɔn na o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la tɛsɛlitikaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw olu ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin an balana k'a fɔ diɲɛ sennaani ka kɛlɛbolo b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye kasikibile ye ka wulikɛjɔ ta ni ka ɲɛ suru ma maa 3 ni k'olu jɔngin o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ office du Niger o kɔnɔna na jisɔngɔ ko kumaw olu cayalen bɛ o ko bɛ cogo jumɛn la bi bina kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kuni kɔrɔ Elhadji Birun Keita ale ka fanga dafirili waatiw kɔnɔna na wulikɛjɔ minnu tun kɛra ale ka fanga nɔfɛ o ko senfɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu dɔw kasarala u ni na ka dɔw kɔni kɛ majɔngini o ko jateminɛw bɛ sen na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimamɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na min ye ka dɔ k'a fɔ nin dɔ fɔrɔjɛ in kɔnɔna na wulikɛjɔ kɔni olu cayalen bɛ kosɛbɛ an ka jamana lakana tigilamaw olu ye ka dɔ k'a fɔ benni min kɛ ni olu ni waleyajugu kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jadewala tigilamaw kɛra ɲɔgɔn na ɲɔnɔ kɛrɛda fɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra serew le o kabini o kɔni kɛra nin waati ninnu na wulikɛjɔw bɛ senna nin waati in na kunungo kurumarikaw fɛ yen avion bɛ se avion 6 ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ munumunu zalo la o kɔni kɛra so ye maa caman bɛ yen minnu siranna kosɛbɛ kosɛbɛ ni maa min ka dɔn k'a fɔ kurumari jateminɛ fala kɔfɛlaw fɛlaw yɔrɔw la maa caman siranna kosɛbɛ k'a sɔrɔ kɛ nin waati in na avion kɔni caman bɛ munumunu zalo la o yɔrɔw la u ye mugufili dɔw kɛ min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ka wulikɛjɔ ye k'a yira k'a fɔ jadewala tigilama minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔw la bidenw ka dɔn k'a fɔ u ɲɛ dalen bɛ yen ka se k'u kɔni ɲini ka tɛgɛ da u kan ka wulikɛjɔ ta ka ɲɛ s'u ma u bɛ ka basigibaliya min ɲini ka ɲɛsin jamana ma ka se k'o basigibaliya min n'o hakila b'u la hakilajugu min b'u la ka se k'o hakilaw cɛn ka bɔ yen an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na wulikɛjɔ min bɛ sen na a yirala k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna na k'u ye yɔrɔ caman kɔni ka se ka mugujugu fili ka ɲɛsin ye ma o kɔni kɛra so ye n'i ye fala kɔfɛla yɔrɔw lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ olu ye kungokolo kɔnɔna ye ko jamana lakana tigilamaw kɔni nin waati in na u kɛlen bɛ ka kungo minɛ u bɛ mɔmɔ ni bala ye nin waati in na o kɔni kɛlen bɛ sababu ye u ka se ka cɛnni don jadewala tigilamaw kun yɔrɔ caman na o kɔni kɛlen bɛ sababu ye ka wulikɛjɔw ta bi basigi ni lafiya bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na k'o baaraw bɛ sen na maa caman ka fɔ la ko nin ko min bɛ sen na ne nin taara ɲɛfɛ ko jamana in mago bɛ basigi min na ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye ka dɔn k'a fɔ jamana ye k'o sira minɛ o yɔrɔw la dɔw ka fɔ la ko nin min bɛ sen na ne nin ko kɔni n'a dili donna ka taa fɛ maaw bɛ sira min na bi bina basigi nani na k'i ka dɔn ko a bɛ kɛ so ye basigi kɔni ka se k'o cogo ko an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi lafiya u bɔ kɔrɔ ni tile bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a yarabi Ala k'o sabati an ka jamana k'a bila basigi o minɛn kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ MINUSMA daga yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ i ka dɔn k'a fɔ tɛsɛlitikaw fɛ yen wulikɛjɔ kɛra karido waleyajugu tigilamaw fɛ ka se ka mugujugu fili ta ka ɲɛsin olu ma o kɔni kɛra so ye k'a dɔn k'a fɔ a ko senfɛ MINUSMA ka kɛlɛkɛcɛ 3 k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔngin a yirala k'a fɔ ko jɔngin kɛra waati min na u taara ka taa labutani nin waati in na k'u bɛ furakɛli yɔrɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ nin min kɛra dangana se ka kɛra u la cogo min na furakɛli kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin u ma nka ko n'i ye jateminɛ bi sigila maa caman ka jateminɛw la k'i ka dɔn tuma ni tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ fasodenw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ ko wulikɛjɔw bɛ ka kɛ nin waati laban in na ka ɲɛsin jadewala tigilamaw kɛlɛli ma ko waati kelen kɔnɔ na k'u bɛ wulikɛjɔ de ta ka tila ka bɛnganiya waleya ta yɔrɔ caman na ka ɲɛsin an ka jamana lakanamaw ma f'a bɛ maa gɛn kamana na n'i ye jateminɛ bi nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na u ye wulikɛjɔ dɔw ta minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u taara o yɔrɔ kelen na ka ɲɛsin Cadi kɛlɛkɛcɛw ma n'o kɛra so Cadi kɛlɛkɛcɛ dɔw olu ni toro ko senfɛ
ka dɔn k'a fɔ bi ka tila ka nin wulikajɔ ninnu kɔni kurakuraya k'e ka dɔn ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ tuma min na n'i y'a sɔrɔ fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ k'a fɔ jadiwaleya tigilama k'olu kɛlɛ ka bɔ an sen na waati kelen kɔnɔ jadiwaleya tigilamaw yɛrɛ u b'u ka janjuguw da fan caman fɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ Amnesty International o ye kulu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛgɛsɛgɛliw ma bunadamadenya yɛrɛ a jo sariya olu baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na an balana k'a fɔ olu ye jateminɛ dɔw kɛ ka se ka gafe laban dɔw bɔ gafe laban ninnu kɔnɔna na u tɛgɛ kɔni ɲɛsin ma k'a jira k'a fɔ an ka jamana kunnigi kɔrɔ Elhadji Wari Keyita o ka fanga kɔni tuma min na n'i y'a sɔrɔ u bɛna sodoro wulikajɔ minnu kɛra o kɔnɔna na k'i k'a dɔn maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kasaraliw nin na ani maa minnu jɔngɛnna ko n'i ye jateminɛ o kɛlen ni bi cɛ ko kuma kɔni a t'a la ka taa i ka dɔn k'a fɔ ɲɛɲini bolo kan olu ka fɔ la ko fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka tigɛ an ka jamana kɔnɔna na maa minnu ye kasara sɔrɔ a senfɛ ka wulikajɔ bɛ lajɛlen kɛ ka se k'a ko daŋɛnɛmaya minnu n'i tora fɛɛrɛ ka se ka tigɛ ka tila k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ bi n'i ye jateminɛ maa caman bɛ yen olu bɛ k'a fɔ k'a bila bolo min kɔnɔna na olu ka sɛgɛsɛgɛliw la k'a ka jugu ka tɛmɛ u bɛ lajɛlen kan maa caman bɛ yen ko in gɛlɛya senfɛ ko dɔw kun jɔngɛnna maaw hakili yɛrɛ ma ye ka dɔn k'a fɔ o kɔfɛ k'olu tilala ka nin to a ko senfɛ ko n'i ye jateminɛ fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka kɛ an ka jamana fanga fɛ u ka wulikajɔ kɛ nin ko in kɛ yeelen mana sanfɛ maa min nɔ bɛ y'a ko la maa o maa nɔ y'a ko ye jamana sariya ka wulikajɔ kɛ ka se k'o baaraw k'olu sigi sen kan ko nɔ tɛ n'i ye jateminɛ bi k'a dɔn ka jamana kɔnɔna nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛ ninnu kɛ ka taa ten ko a dɔ bɛ dɔ la o de bɛ kɛ sɔrɔ basigibali a ka se k'o cogo ko kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ ye k'a ko bila ɲɛɲini bolo kan an bɛ dugawu de kɛ min da ka di Mali la ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an ka jamana cɛba dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tɛli kɛ Kaburala Kaba Dunbiya olu ye kɛlɛkɛcɛw ye kabini Faransi an b'a ka tubabu bilen kabini ka dɔn k'a fɔ olu tile la ka wulikajɔ bɛ lajɛlen kɛ ka Faransi ka wulikajɔ kɛ Faransi yɛrɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka d'a ma o cɛba dɔ tun ye nin ye u y'u si bɛ lajɛlen kɛ ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ la ka wulikajɔ ta ka Faransi jamana ka a kuma bɔ nka o n'a ta balalen kɔnɔna na an balala k'a fɔ u ma waleɲuman dɔn kosɛbɛ dɛ o cɛkɔrɔba kofɔlen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an ka jamana kɔni maa dogolen kun dɛ kunungo Masaramani ka wele siralen ma n'o ye Kaba Dunbiya ye an balala k'a fɔ nin cɛ kofɔlen n'i ye jateminɛ bi ninnu ye cɛsiri min kɛ ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ bangena san 1920 san an balala k'a fɔ san 20 kɔfɛ a ye sɔrɔsiya baaraw k'olu sigi sen kan Faransi jamana ka se ka kɛlɛ kɛ k'olu bɔ Aliman jamana ka jɔnyajugu kɔnɔna na e ka dɔn ko nin cɛba in ka jɔyɔrɔ bonyana o na kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛlenw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko wulikajɔw tun kɛra an balana k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Faransi jamana kɔni a m'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ o de tun kɛra sababu ye a yɛrɛ ka dusuma kasayaw tun bɛ sen na cɛkɔrɔba in yɛrɛ si san 100 an balana k'a fɔ kunungo Masaramani ka wele sira ma maa caman ka fɔ la nin n'a ɲɔgɔnna minnu tun bɛ yen olu de tun b'a la ka wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ Faransi jamana bɛ k'an ka jamanaw bila jɔnyajuru minɛ min kɔnɔna na k'u tɛ jɛn n'a ye fɛɛrɛ bɛ lajɛ ka se ka tigɛ ka se ka wulikajɔw ta ka se k'an ka jamanaw k'a dɔn bi n'i ye Faransi jamana ye k'a disi gosi kunungo de tɛmɛna olu ye wulikajɔ minnu kɛ an balala k'a fɔ cɛba min n'an da yan ne filɛ maa caman ka fɔ la kunungo ko nin n'a ɲɔgɔnna minnu tun bɛ yen olu de tun b'a to Faransi yɛrɛ bɛ siga an ka jamanaw na nka nin da yan ne min filɛ ko i ka dɔn an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi n'olu bɛ Faransi dɔn kabini kunungo k'e ka dɔn olu miniji bɛ ka dɔgɔya wa caman bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔna na u bɛ jamana Faransi jamana kɛlen bɛ k'u k'u hakilila ye ni k'a tun ma sɔn o ma dɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka cɛkɔrɔba min n'an da yan ne de filɛ ala ka badabada nɔgɔya nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ bi minnu cɛsirila an ka jamana ye kunun ni bi ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ an ka jamana bɛ se ka bila basigiw minɛ kɔnɔ cogo min an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka badabada nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ye n'an bɔra yen an balala k'a fɔ kunungo polisi syndicat olu kɔni jeunesse kɔnɔna na olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin ka yira k'a fɔ o wulikajɔ min n'u y'o kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi ka ɲɛsin polisilakaw ma k'o tɛ ka taa minɛ kɔnɔna na e ka dɔn ka girinkajɔ kun y'o ye min ye ka dɔn k'a fɔ agent de police Kumba Traoré ale ye syndicat in ɲɛmaa ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Moi c'est adjudant de police Kumba Traoré. Il a mené ka kɛlɛ kɛ walasa an ka statut relecture bɛ se ka kɛ. U yɛrɛ tilala k'a jateminɛ k'a fɔ texte min bɛ ka an gérer a texte dépasselen don. U yɛrɛ farala an kan. Commission dɔw sigira. O commission na syndicalistes welela, police direction mɔgɔw fana welela, administrateur welela an texte baara kɛ. Tile caman kɔnɔna na k'a ta o don na ka na bila bi la. An t'a dɔn tugun an ka texte taara yɔrɔ min na. An ka papier bɛ faamu na an t'a dɔn. Donc an b'a fɛ an ka papier a relecture kɛra a ka se statut kura ka di an ma. O ye kɛlɛ fɔlɔ ye. Bɛɛ b'a dɔn Covid-19 ko la police ye baara min kɛ. I n'a fɔ couvre-feu minnu kɛra pour que mesures barrières ka respecter
ye politique baara min kɛ a ko la u ko ko dɔw fɛnɛ bɔra la minnu tɛna prime bénéficier or police bɛɛ de baara kɛ nin ko in na mais exemple kelen di aw ma i n'a fɔ section musique cogoya olu farala jeunesse kan de papier dɔ de bɔra ka section musique di jeunesse ma pour que u se k'u utiliser u ka baara kɛ an ka kɛlɛ ye mun ye minnu omina minnu exclu la u k'u bɛɛ u ka prime di u bɛɛ ma u bɛɛ ye policiw de o bɛɛ ye baara kɛ nin covid ko in na yan tɛmɛ kɛlɛ kɛ don tɛmɛlenw na walasa ka dɔ fara retraite âge kan ko politique tɛ se k'a bénéficier o de la politique tɛ fonctionnaire ya dɔw bɛ se k'a bénéficier o temps ta u kan fɔlɔ ta kɛra syndicat wulila ka kuma u y'u ɲɛ ja kan u filɛ ka san filanan ye ka mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa tuguni or minnu taara siɲɛ fɔlɔ la u y'u ka gɔlɔsi sɔrɔ k'a fɔ ko u kan ka na baara kɛ k'u ka retraite dati ma de an y'a f'u ɲɛna an ye dɛmɛ fɔ ka bala fɔ ka fɛn bɛɛ fɔ k'u ka wele k'u ka kɛlɛ u ka n'u ka baara la parce que politique de b'a fɔ an cogoya u ka retraite dati ma u m'u wele u ye mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa donc an b'a kɛ k'u ka rappelé ka n'u ka baara la an tɛ jɛn n'a ye dɔw ka baara kɛ dɔw ka to kɛnɛ mutation a bɛɛ politique an ka dogo mɔgɔ si la avion dɔ wulila bɛɛ politique la bɛɛ cɛ ka taga n'a ye politique jumɛn don a sera jɔn de la a sera jɔn de la parce que syndicaliste dɔ kɛ ka kɛlɛ syndicaliste de b'a fɔ ka police bila u ka droit kɔnɔna na syndicaliste de b'a fɔ ka police bila u ka hakɛ kɔnɔna na u ye mun de kɛ sisan n'i y'a mɛn sa a kolo côté n'a mɛ tɛrɛ a kolo côté a bɛ tɛrɛ kolo de tigɛ ka taga n'o ye pour que ka syndicat affecté u ka baaraw ɲɛ o donc an b'a ɲini fɛ k'u ka sisan u k'a lajɛ u ye an ka tɛti minnu ta k'an ka syndicaliste minnu mite u ka k'u ka baara kɛ a kɛcogoya la an ka yɔrɔw kɛcogoya a man diya salle de repos t'an bolo ni an ye baara kɛ ni an ye arme ta n'an tilala normalement an kan ka reposer de salle de repos t'an bolo an ka jeunesse cour kɔnɔna tiɲɛnen don o ka bɔ yen an ka dotation non dernière promotion yɛrɛ depuis u nana jeunesse kɔnɔ fo bi u ma fɛngɛ tenue ma d'u ma u ma doter foyi foyi bon promotion wɛrɛ bɛ jeunesse kɔnɔ yan nɔ depuis u mitela ka na dɔ wɛrɛ y'u sɔrɔ yan nɔ u ma deli ka matériel sɔrɔ u ma accessoire fosi sɔrɔ kɔni ye tenue sɔrɔ mais u ma accessoire fosi sɔrɔ 750 u ka arme bɛɛ b'a dɔn police donc marifa t'u bolo 750 an y'a f'u ɲɛna donc an b'a ɲini autorités fɛ vraiment u ka sabali u ka politique bila ka droit kɔnɔna na u ka an ka hakɛw d'a ma u k'a bila an ka condition favorable pour que an bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. an b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye arsidan kunba tarawele u y'a fɔ cogo min na k'u bulu ka hakɛ kɔnɔna na u y'a kunba di ala ka hakiliɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kuranko kumaw cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔna na bi minisiri kun taara kɔnɔwari ka taa mali ni kɔnɔwari jamana cɛ kuranko min bɛ yen ka taa o kumaɲɔgɔnyaw la yaasa k'o balele piratika d'a ma waleya in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye min ye minisiri kɛrɛfɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye abdulaye jibril jalo ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. anw ka mɔgɔw ɲina 2800 gigawattheures an ka ɲina mɔgɔw ye mɔgɔw bonyana manantali bɛ min dan anw ma 400 gigawattheures 400 kɛmɛ naani gigawattheure kɛmɛ naani anw mɔgɔw bi gigawattheure 2800 o ye 2021 mɔgɔw ye i hakili to a la dɛ san wɛrɛ n'ala sɔnna ala y'o jira n na 2022 an mɔgɔw bɛ se gigawattheure 3000 ma san o san kɛmɛ sarada tan b'i fara kan donc o de la bi selenge manantali olu u bi dɔ k'a la dɛ nka u tɛ se k'a mɔgɔw bɛɛ dilan o de la fana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini felu dilala felu bɛ min bɔ gigawattheure 135 guina bɛ nale n'ala sɔnna samiya nata guina kuran b'i sɔrɔ guina bɛna min d'a ma o bɛ i n'a fɔ gigawattheure 200 nka n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan halisa u t'an ka gigawattheure 2800 in bɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko halisa dɔ de kan ka fara o baaraw kan n y'a dɔn o kumaw ɲɛfɔra jate minɛnen don jatew dɔnnen don o de ɲɛfɔra an ka minisiri yɛrɛ y'a fɔ ko musaka min kan ka kɛ nafolo min kan ka don kuran baaraw la jasa an bɛ se ka bɛɛ wasa kuranko la n'o ye an ka sigidaw ye n'o ye an ka baarakɛyɔrɔw ye n'o ye an ka iziniw ye bɛɛ bɛ se ka wasa kuran na cogo min jatew minɛna miliyari 2000 o yɛrɛ de ye jate kuran donni y'o de Côte d'Ivoire gɛlɛya in kun tɛ ɲina an kun tɛ nin gɛlɛya in sɔrɔ san o san baara de bɛ sen na ba hali o la an filɛ yɔrɔ min na i ko bi sisan jiralaw la an bɛ ka centrale dilan Sirakɔrɔ 100 mégawatts y'a ye u bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire bɛ min d'a ma ye mɔgɔw ye 600 mɔgɔw de don mɔgɔw b'a la 600 nka sisan sa t'an bolo an ye fɛɛrɛ minnu kɛ an bɛ k'o de kuran di donc an bɛ ka kuran minnu bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ hakɛ min b'an bolo k'a tila ma branché ni bɛɛ ye dɔɔnin bɔ i ka kuran mago la a ka ca réseau bɛ se ka marché ka kuran dɔ di bɛɛ ma kuran b'o cogo de la parce que a bɛ di bɛɛ de ma ɲɔgɔn fɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye abdulaye jibril jalo ye minisiri so min ka baara ɲɛsinbɛ kuranko ma e ka don kɛrɛfɛ sigi dɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ min ye kuranko yakubali an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya min bɛ yen n'o kuma bɛ sen na ka se k'an kun b'o gɛlɛya ka ala ka kɛ ten n'an bɔra ye zone reportière o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sigiyɔrɔ min bɛ yen bi n'a yɛrɛlen bɛ k'a fɔ ko baara in ko yɔrɔ in ye avion jigin kɛnɛ ye k'o fɛrɛfɛrɛ don a kɔni kuma cayalen bɛ min ka dɔn k'a fɔ sibiri tɛmɛnen in na misiri dɔ dayɛlɛla ye o kɔnɔna na ka tila ka dugawu kalanba dɔ kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ bi ka ɲɛsin yɔrɔ ma k'u tɛ jɛn n'a ye wa u bɛ dugawu dɔw kɛ ka kuranɛkalanw kɛ ka du ni jamana faamaw cɛ wulikajɔ kana se ka kɛ ka ɲɛsin u ma kɛnɛ kan an ye sira minnu sɔrɔ yen olu filɛ.
ne Fusen Traoré Sakura dugutigi mɔgɔ min b'a fɔ ko na yɔrɔ ci an t'o tigi fɛ yɔrɔ ci tɛ jamana ja n'i y'a mɛn ko jamana ka di mɔgɔ b'u nɔ la nka jamana ka di jamana bɛ ka ci ka taa fɛ o bɛ mun ɲa masakɛ minnu b'o kɛ o masakɛ olu b'u yɛrɛ de nɔfɛ u tɛ jamana nɔfɛ. ne tɔgɔ ye Dawuda Traoré ne ye dugutigi dɔgɔkɛ ye yɔrɔ ni i yɔrɔ kɔrɔba de an t'a fɛ yɔrɔ ni ciliko kuma yɛrɛ ka fɔ yɔrɔ nin na mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i miiri k'a fɔ i bɛ yɔrɔ nin ci i b'a dɔn k'a fɔ ko o tigi tɛ jamana jɔla ye jamanaden hakɛ min nafa sɔrɔ yɔrɔ nin na n'i nana o ye k'a fɔ k'e b'o yɔrɔ ci k'olu bɛɛ bila ɲɛguwan la i b'a dɔn k'a fɔ e tɛ jamana ka hɛrɛ fɛ n b'a ɲini faamaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ Sirakɔrɔ ye dugu kɔrɔba de ye Sirakɔrɔ dɔ ye nin yɔrɔ bɛɛ de ye donc n'u nana k'u b'o ci o tɛ jamana taa ɲɛ. ne tɔgɔ ye Musa Jawara ne ye Falajɛ dugutigi ka conseiller an bɛ Ala fo an bɛ Ali fo ka sababuya kɛ mun ye ni tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ kan dugu den don a y'a laɲini ka kuranɛ kalan ka sarakati bɔ pour que ka dugu bɔ bolo la parce que ale dalen a n'a sunɔgɔlen n'a wulilen a ka hɛrɛ ye dugu ka bɔ bolo la ye laɲini Ala ka sabati Ala ka hakili ɲuman di faamaw ma faama o faama n'i y'a ɲini ka mɔgɔw tɔɲɔ Ala tɛ lafiya k'i yɛrɛ faama o faama n'i b'a ɲini ka mɔgɔw nisɔndiya Ala b'i ka faamaya sabati an kɔni bɛ dugawu kɛ bandaw n'a ka mɔgɔ hali bi u ka hakili sɔrɔ u k'o kɛ Ala yɛrɛ jati kama sinon faamaw y'an tɔɲɔ dɛ. ne tɔgɔ Bubakari Hayidara ne ye Imam Masjid Rasidi ye Falajɛ ɛsi kɔnɔ Rasulu sallallahu alaihi wasallam a bɛ min fɔ an ɲɛna kuma bɛɛ muminu ka kɛlɛkɛminɛ o tɛ foyi ye fo duwawu an filɛ kɛnɛ min kan nin an balimaw u degunna u tɔɔrɔla u y'u ɲɛsin Ala de ma k'a dɔn k'a fɔ Ala de bɛ se k'olu mago dilan o de y'an fara ɲɔgɔn kan ka na Ala ka kuranɛba in kalan k'a ɲini Ala fɛ degun min b'u yɛrɛ kan n'o yɔrɔ ci ko ye Ala k'u ka yɔrɔ ci Ala k'a bali nin b'a yira ko quartier in sigibaaw ye silamɛw de ye n'a y'u ja o bɛ se ka besiw ta n'a y'u ja u bɛ se ka muruw ta mais o y'o bɛɛ bila o dara Ala la k'u ka ko ta k'a di Ala ma k'u balimaw wele ka fara ɲɔgɔn kan ka violence éviter k'a ɲini Ala fɛ k'a dɔn minnu yɛrɛ bɛ ka baara in kɛ a bɛ se ka kɛ olu t'u yɛrɛ hakili yɛrɛ ma. ne tɔgɔ Mariam Sidibe alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ n'i ye dɛsɛbagatɔ kɔni ye duwawu de bɛ se k'i bɔ Ala ka laɲini sabati Ala ka fitinɛ ɲɔni ka bɔ yen Ala ka balaw ɲɔni ka bɔ yen yɔrɔ ci ma ɲi dutigi ma a bɛ jamana nagasi a ma ɲi faamaw ka hakili ɲuman sɔrɔ ka kulu walaw batan don a n'u cɛ. ne tɔgɔ Aminata Sidibe ka bɔ Mayamugu min ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan a bɛ ka kuranɛ kalan ne dɔgɔnin don yarabi an ma Ala ka sankɔrɔta n'a si n'a kɛnɛya di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma kuranɛ tɛ kalan k'u kan sanna dɛ kuma foyi t'anw fɛ an mun y'a balima ye duwawu kɔ jamana ci ma a bɛ jamana seko a bɛ jamana nagasi. Fatumata Ɲangado ne yɛrɛ ye yan dugu kɔrɔba ye nin bɛɛ nana ka ne de sɔrɔ ne ni cɛ faamaw k'an to an sigi joro la an fɔlɔ la an ka saya o de ka d'an ye n ka cɛkɔrɔba kaburu fɛnɛ sira kɔrɔ ye n fana b'a Ala ɲani ka kira ɲani k'an to an sigiyɔrɔ la an b'u dali Ala kama kira kosɔn k'an t'an sigiyɔrɔ la n'an bɛ saya an ka saya Ala ka s'an ma an ka so kolon ninnu kɔnɔ o de ka d'an ye sanni san bi duuru ye yan sila k'a ta jan fɔ farafinmɔgɔ t'a si la ka sigi dibi la k'a muɲa fo ka bi sɔrɔ anw de don aduna tɛ foyi ye an bɛɛ bɛ ta ka ni dugu kolon in to k'an to an sigiyɔrɔ la o de ka d'an ye. ne Sita Dunbiya de anw sigilen bɛ ne ka cɛkɔrɔba banna Saro Nasiri anw sigilen bɛ yan ci la a man diɲɛ bɛ a man diɲɛ sini tagarɔ tɛ n bolo denmisɛnninw bɛ n bolo cɛkɔrɔba taara ka denmisɛnninw tɛ n bolo n bolomalan tɛ foyi ma n bolomalan bɛ so kelen de ma n'o nana ci sa n bɛ taa min sisan n jigi Ala n jigi kira n jigi so kelen de denmisɛnninw bɛ n bolo fan bɛɛ yan ci bɛ a man diɲɛ bɛ a man diɲɛ sini. an balɔra k'a fɔ ni tun ye seereya dɔw ka ɲi kɛnɛ kan a bɛ laban waati min na musolakɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ kasi yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ cili n'i y'o yɔrɔ ninnu lajɛ ka tila k'a fɔ k'o bɛna ci k'o b'a yira k'a fɔ maradenw e ka dɔn u hami tɛ mara ɲɛmaw la dɛ ka a kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ jɛkuluba min sigilen bɛ a ko kama o ɲɛma dɔ ka taa se maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale yɛrɛ ko in labɛn n'o ye ka dɔn k'a fɔ ale ye olu bɛɛ lajɛlen b'u hakili di an k'u ka sira lamɛn. ne tɔgɔ ye Abubakar Sidiki Kanta ne ye plateforme des habitants de la zone dite aéroportière ne y'o coordinateur général ye anw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don ka yɔrɔ kɔfɔlen ma zone aéroportière comité dɔ min sigilen bɛ Falajɛ ɛsi la yan o de ye hakilila sɔrɔ ka alikuranɛ kalanba dɔ kɛ misiri kɔnɔ yan bi pour que silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔra ko yɔrɔ min bɛna ci ɲɛ bɛ nin misiri min na nin b'a la misiri 55 de bɛ yen min kun bɛ cili kɔnɔ mɛ ni cili jɔra misiri 50 ani misiri 5 o ye Sirakɔrɔ ni Falajɛ ɛsi côté dɔrɔn ye o ye cili min kɛ misiri min cira o la o ka ca k'a yira hali bi Mali silamɛw la k'a yira diɲɛ silamɛw la k'a fɔ an ka faama minnu ka baara bɛnnen don so ci ma ko jamana kanu t'o la jamana hinɛ t'o la diinɛ yɛrɛ kanubagaw tɛ sinon Ala bɛ bato yɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔ o mana 1 2 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ fo ka taa se biko ma o la an bɛ hali bi a deli Ala fɛ nin sunkaloba in yɛrɛ bonya kama Ala ka se ka lasegi kɛ o soci minisiriw ye Ala ka se ka lasegi kɛ an ka jamana faamajugu ye
k'o sɔn hakili ɲuman na walasa u bɛ se ka siraw ta cogo min na. Ne tɔgɔ Mohamed Ali Sidibé, je suis le secrétaire général de la plateforme de Falajɛ ex-extension. Ka masa in fo k'a barikada. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Sirakɔrɔ dugutigi a n'a ka conseiller ko fo. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka Falajɛ dugutigi n'a ka dugutigi conseiller. Plateforme bureau tɔgɔ la Falajɛ ex-extension. O kɔnɔna la anw ye nin initiative in ta. A kun fɔlɔ-fɔlɔ o ye anw balima minnu ka yɔrɔ cira n'o o yɔrɔ ninnu cira Falajɛ Solola, Falajɛ Esi ani Ɲamakɔrɔ DGRP n'u b'a fɔ ma Ɲamakɔrɔ Jalobugu. Olu yɔrɔ ninnu an b'a ɲini Ala fɛ kuranɛ in kalanni kɔfɛ ka kɛ sababu teliman dɔ ye min bɛ se ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɔr'u ka hakɛw kɔnɔ tɔɲɔli bolo ma u ka hakɛw ka segin u ma. An b'o ɲini masa fɛ. Masa in ko k'a ka alaya kɔsɔn k'o kɛ an ye kuranɛba min kalan o barika kɔsɔn. Laɲini filanan ye jumɛn ye? O ye yɔrɔ minnu ni se ma k'olu ma baasi foyi kana mɔ yɔrɔ si sɔrɔ zone aéroportuaire ko kun b'a la tun. Laɲini sabanan ye jumɛn ye? An ka yɔrɔ ninnu k'a déclasser ka bɔ zone aéroportuaire kɔnɔ. Nin na tun ye laɲiniba saba ye. Laɲiniba saba min n'a y'a laɲini bi ka kuranɛ kalan Ala ka se ka barika don an ka laɲini ninnu na cogo min na an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ. O de tun an ka laɲini ye sɔli ala rasul. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛlɛlen nɔgɔya n don cogo la ka fisa tan bila cogo la kana se ma ka fisa wuli ka bɔ nka ye basi ni lafiya o b'a sɔrɔ an ka mara kɔnɔna na ciraw sira fɛ o se masaramani ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ parti bolitɔn bɛ n'a bɛ wele ko URD ye n'o ɲɛmaaba tun ye Sumala Sise masaramani kɛlen kɔfɛ k'ale wele maa caman bɛ kuma caman na URD bɛna mun kɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ URD yɛrɛ ka baaraw taabolo ani bi u b'a fɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka se k'o ɲɛfɔli kɛ dɔ fɛn in kɔnɔna na o kumatigi tun ye maa min ye Denba Fane ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Le place in kɔni a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama a dabɔla dɔrɔn commission dɔw tun sigira parti yɛrɛ fɛ parti président fɛ min bɛ ka président assurer sisan n'o y'an ka vice président ye o commission ninnu ka baara dɔ kɛ donc n'o baaraw banna maintenant fo kana n'o ye an ka bureau ba kɔnɔ ka na a daw ɲɛkɔrɔ u k'u hakilina di ni an bɛ baara kɛ ni ou bien n'an tɛ baara kɛ ni o hakilina ninnu ye donc ko in yɛrɛ bɛ o de kan kosɛbɛ. Bon o bɛɛ de bɛ ko in kɔnɔna na effectivement mɔgɔ caman jɔlen na mais ne fɛnɛ tɛ jɔrɔ ko ye URD kɔnɔ kan ni ala sɔnna ma min bɛna bɔ nin na vraiment a tɛna dugu maa si la et je sais k'a bɛ kɛ ko ɲɛnama ye parce que cɛ ni muso minnu bɛ parti in kɔnɔ vraiment mɔgɔ baw don ka mɔgɔ hakilimaw don donc u bɛ parti in kɔnɔ a mɛnna bon de toute façon URD yɛrɛ fana tɛ k'a fɔ ko n donna parti kɔnɔ bi ou bien n donna kɔnɔ kunun o tɛ URD ko la bɛɛ ka kan la o de la i b'a ye dɔw donna ka na dɔw sɔrɔ olu kɛra maire u kɛra député ye u kɛra ministre ye donc o tɛ URD ko ye quoi min donna bi ani min donna san tan an bɛɛ kelen bon ne kɔni hakilila sigilen don kosɛbɛ parce que n b'a dɔn cɛ ni muso minnu bɛ ko in kɔnɔna na u hakili sigilen don u bɛ parti ka ɲɛtaa dɔrɔn de fɛ donc foyi tɛna bɔ a la ni hɛrɛ tɛ je pense que URD yɛrɛ tɔndenw u jigila tɛna misɛnya a ko la bon folikan ye min ye dɔrɔn hali bi an bɛ tɔn min kɔnɔ ala ka a barika ala k'an bɛn kelen ma vraiment ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka parti ka hɛrɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka Mali yɛrɛ ka hɛrɛ bɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Denba Fane kan ye u y'a fɔ cogo min na min da ka di an ka jamana na ala k'o sabati k'an ka jamana bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ofisi kɔnɔna na bi jisɔngɔ ko kuma cayalen bɛ kosɛbɛ san o san an b'a lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ marisikalo tile 31 ye o de ye délai ye sɛnɛkɛlaw minnu bɛ ofisi dugukolo kan u bi tɔrɔmɔɲɔ min sara n'o ye jisara ye k'o sara ofisi ye ofisi b'a bila jamana ka wagan de kɔnɔna na san o san o de bi kɛ nka ɲinɛsan kɔnɔna na ka sanga ni gɛlɛyaw ye ni maaw ye jateminɛ min ye gɛlɛya caman ye o donna ofisi cikɛlaw ka yɔrɔ caman na k'a sababu kɛ lakanabaliya ye marifatigiw ye maaw dɛsɛ ka taa yɔrɔ caman na o n'a ta balalen kɔnɔna na waati laban in na sigikafɔw kɛlen ani o kɔfɛ u ye fɛɛrɛ kɛ ka taa o y'a sɔrɔ malo dɔw bɛ malo tɛ yɔrɔw yɛrɛ la ka wulikajɔ kɛ dugu mun bɛ kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u ye maa dɔw ka malonin dɔw sɔrɔ k'olu gosi o y'a sɔrɔ malo yɛrɛ bɛɛ tiɲɛna ka ban o kɛra min kɛ u ye wulikajɔ kɛ u ka jisara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o jisara bɛ sara san o san cikɛlaw wulila k'a yira k'a fɔ tiɲɛ la ka n'a ma ɲɛ gɛlɛya donna jamana yɛrɛ k'a lajɛ ofisi tɛ dɛ u k'a fɔ ofisi ye miliyari 7 de bɛ di jamana ka miliyari 7 bila ofisi ka wagan de kɔnɔna na sanko cikɛlaw bɛ se ka lafiya o kɔni de kɛra tan ni ka segin fo nin yɔrɔ in na ɲɛsi ma sɔrɔ o la o waati kelen kɔnɔna na cikɛlaw u b'a la ka wulikajɔ kɛ ko cikɛlaw ka se k'u tɛgɛ tunami k'u ka jisara sara o ko de bɛ senna fɔ a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye waati kunfɔlɔ banna waati wɛrɛ tilala ka da maaw jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ o kɛra so ye dɔw yɛrɛ bɛ ka taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛlɛ tun y'olu wuli sigafɔw kɛlen kɔfɛ olu nana ni jisara ko kuma bɛ senna tuguni dɔw tilala k'u yɛrɛ ɲini yaasa ka nin bɛ le pɛrɛtigɛ d'a ma Bogorɛkaw ka mairie ale b'a ka dusumaya kasa yira ko la kosɛbɛ kosɛbɛ
an k'a lamɛn. Ne Baba Dukure dɔw b'a fɔ Baba Nɛgɛ Dukure ne commune rurale de Boku yɛrɛ ne y'o maire ye cercle de Masina. Monsieur le maire bi gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan a ka mara kɔnɔ bi? Journaliste bɛ mun fɔ aw ɲɛna gɛlɛya mun b'an kan bi a gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka se a da la. Fɔɲɔgɔnkɔ mun kun nana an ka maraw kɔnɔ mɔgɔw kun sɔrɔla ka boli o conseil islamique yɛrɛ président n'o ye Aidara ye an b'a fɔ a ka wulikajɔ la o sigikafɔw kɛra lafiya commencera ka na mɔgɔw kun commencera ka segin ka na an ka sigidaw la k'u bɛn'u sigi o kɔfɛ gouvernement wulilen don ka jɔ ko fɔ an ka jisɔngɔ sara o jisɔngɔ ko kuma mun b'a la ka fɔ gouvernement fɛ sisan ko fɔ an ka sigida mɔgɔw k'o wajibi sara an y'a ye sisan an ka sigida denw an b'a la k'a mɛn an ka sigidaw kɔnɔ ko mɔgɔw b'a la ka sigidaw bila ala ni gɛlɛya fɛ an bɛ mun ye gouvernement fɛ gouvernement kɔni k'a lajɛ ɲina jisɔngɔ ye k'a lajɛ k'a bɛ an ka population ye n'o ye ɲɔnɔ mara ni Masina mara ye sinon gɛlɛya yɛrɛ dan an ka sigidaw kɛ m'o ye bi mɔgɔ si ma se ka jɔ i ka forow kan ɲina marifatigiw ye jɔli mun kɛ anw cikɛlaw ye donc n'a fɔra o la fanga fana wulila k'i jɔ bi ko fɔ anw ka jisɔngɔ sara a lajɛ an ka jamana kɔnɔ miliyari caman b'a la ka tiɲɛ ko coronavirus anw office mɔgɔ an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi gouvernement furadama an ka gouvernement mɔgɔ si tɛ an ka sɛnɛkɛlaw la san o san anw bɛ se k'an ka jisɔngɔ sara an ka sigidaw bɛɛ bɛ se ka jisɔngɔ sara nka ɲina gɛlɛya mun bɛ yen office kɔnɔ ɲina gouvernement yɛrɛ de kun ka wuli k'i jɔ ka dɛmɛ sugu bɛɛ kɛ an ka sigidala mɔgɔw ye gouvernement kun man ka jisɔngɔ ko kuma yɛrɛ bɔ a da la ɲina fiyewu ka sababu kɛ an ka sigida gɛlɛyaw bɛ cogo min na ni marifatigiw donna an n'an ka forow cɛ bɛɛ b'a kalama o gɛlɛya de b'an kan gouvernement de kan ka wuli k'i jɔ hali n'u bɛ balo donni ka se an ka sigidaw kɔnɔ fo min jisɔngɔ ko kɔni ye an b'a ɲini gouvernement fɛ k'o kuma bila ne ko an ka jamana in kɔnɔ gouvernement yɛrɛ k'a lajɛ anw cikɛlaw ta de bɛna kɛ mun ye jamana ko in na jamana o jamana n'a jamana sɛnɛ bilala kɔfɛ a jamana tɛ développer ni ye jamana o jamana développer ye gouvernement bɛ sɛnɛkɛlaw de lajɛ bon an ka gouvernement mugu t'an ka sɛnɛkɛlaw la n b'o fɔ Bandaw n'a ka gouvernement ye n'o ye transition mɔgɔw ye u ka anw sɛnɛkɛlaw lajɛ ten sa n'anw ka jamana jɔra a jɔyɔrɔ la balo tɛ bɔ jamana yɛrɛ la ka n'anw ka jamana kɔnɔ nka jamana de mɔgɔw ma kɛ cikɛlaw la an b'o de degun kɔnɔ jamana in kɔnɔ ni jamana gouvernement jɔra cikɛlaw bɛ Mali ta fo an kɛrɛfɛ jamanaw ka balo bɛ bɔ an ka office kɔnɔ yan san o san gouvernement ka commerçant dɔw lajɛ ka wariba d'u ma a ye na nin balo in ka bɔ jamana kɔfɛ gouvernement b'o mun kɛ ni gouvernement y'o kɛ dɛmɛ ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma an ka jamana an ka sous-région bɛɛ ta balo la an ka Sini ta k'a lajɛ sisan mun ye Sini développer dugukolo mun b'anw bolo yan o dugukolo tɛ Sini bolo nka Sini gouvernement jɔra cikɛlaw dɛmɛ pour que u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cikɛla cogo min na Sini b'o lafiya de kɔnɔ Maroc filɛ nin Maroc développer len don jiridenw ni fɛnw na dugukolo m'an bolo yan a t'u bolo n'i y'a ye u ka nemuru ni fɛnw bɛ na an ka jamana kɔnɔ yan u ka gouvernement de y'u dɛmɛ an ka gouvernement yɛrɛ de mɔgɔw ma kɛ sɛnɛkɛlaw la an mun ɲini an ka gouvernement fɛ u k'u kɔfilɛ anw sɛnɛkɛlaw la kuma kan ka lase Bandaw ma n'o y'an ka président de la République ye a ka anw sɛnɛkɛlaw lajɛ ten sa Bandaw k'a lajɛ a ka wuli ka don office kɔnɔ k'a lajɛ gɛlɛya min b'anw office denw ka ɲinan a yɛrɛ k'a ka bolimafɛnw ta ka se an ka sigidaw kɔnɔ Bandaw yɛrɛ ka taa an ka sigida lajɛ pour que jisɔngɔ u ka se k'a bɛn yan cogo min na o de bɛ diya an ye ni an ka jamana mago bɛ sɛnɛkɛlaw la kɛlɛ bɛ wari mun nɔfɛ sisan bɛɛ ye miliyari 7 de ye gouvernement k'a fɔ sisan k'a fɔ office mɔgɔ a ye nin miliyari 7 in minɛ a k'a kɛ ka sɛnɛkɛlaw ka wari sara kɛlɛ t'anw ni office ye office yɛrɛ jɔma jɔyɔrɔ la nka anw bɛ jigin gouvernement de la sinon office b'a la k'a ka rôle kɛ o jamana k'a lajɛ a ka miliyari 7 in ta sa a k'a lajɛ ka miliyari 7 in di office ma o k'a kɛ k'an ka jamana jisɔngɔ sara fɛn b'a la ka don coronavirus la hali n'o fitinin n'o dira anw sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw bɛ lafiya gouvernement k'a lajɛ an balana k'a fɔ nin tun ye Baba Nɛgɛ Dugure ye an ka jamana kɔnɔ bi nin ye dabalibanko de ye n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ na sɛnɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dun ka fa o lasabatilen u bɛ bɔ dugukolo feerete yɛlɛmani de la jamana san o san n'u wulila ko kɛmɛ sarada la k'u ye 15 de jamana cikɛlaw ma o min bɛ fɔ o 15 jamana cikɛlaw ɲɛ tɛ dɔrɔmɛ 1 na sa o 15 k'o sababu kɛ n'u y'o fɔ ten kumaw ni sɛbɛnfuraw de don jamana kɔnɔ na cikɛlaw bɛ ɲɛniba goro de la ka tila k'a ye bi ko maa bɛ wuli k'i jɔ cikɛlaw ma dɛsɛ k'u ka foro sɛnɛ fo marifatigiw don u ni forow cɛ ji ko ye ka saraw ta ka ɲɛsin yɔrɔw ma jamana ma dɛmɛ min ta ka ɲɛ solu ma dɛ jamana bɛ wuli ka jɔ ta hali bi k'olu ka ji sara ko k'o sara o kɔni bilama o ye dabalibanko de ye maire min bɔlen filɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɔlen filɛ ni k'a ɲɛfɔ an ye nin b'a yirana k'a fɔ bi an ka maraw kɔnɔ an bɛ deli ka nin de fɔ ɲɛmaya tɛ k'a fɔ bi ko ne sigilen bɛ walima faamaw i tɛ se ka tiɲɛjalansi f'olu ye k'a sɔrɔ kɛ i nata b'olu kan an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛma caman bɛ olu da tɛ se nin ma dɛ k'o sɔrɔ k'u ka parti walima ko n'u ye nin fɔ ko faamaw na kɛ u ka ɲinifɛn dɔw tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye an bɛ foli ta ka ɲɛsin maire ma nin n'a ɲɔgɔnna hakililaw mara ɲɛma de ye nin ye ni danaya dar'i kan i ka mara kunkolo mana dimi ka kulo n'i ka mara ye nin hakilila ninnu ni nin cayara dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya min b'an ka maradenw sɔrɔ fu bi siraw dan na ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ bi min ka dɔn ka kulu dɔ sigira an ka jamana kɔnɔ na ko i ka dɔn faso danbe tɔn olu ka wulikajɔ yɛrɛ a kun ye mun de ye Adama Kulubali olu b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn
sɔgɔmada in na lajɛ kɛra danbe tɔn de fɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko tɔn dɔ sigira min bɛ danbe makaran. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni danbe ko ye haminako ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli k'i jɔ ka don nin tɔn in kɔnɔ walasa u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka danbe makaran. Hakilina min nana ni nin ko ye o ye k'a fɔ maliyɛnw tɔɔrɔlen don u golo kɔnɔ ko minnu bɛ ka kɛ don o don u ɲɛ t'u yɛrɛ danbe la a kɔnɔ ko minnu bɛ ka kɛ don o don u ɲɛ b'a dilancogo la nka sɔn kelen tɛ a dilancogo ma u bolo. O kɔrɔ ye mun ye an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔw dɔn an faw sira fɛ an bɛnbaw sira fɛ ko kɛcogo dɔw bɛ yen n'a fɔra ko faden to ko mɔgɔ kana a bɛɛ lajɛlen b'o kɔrɔ dɔn anw fɛ yan nka bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ faden to duntɔla la mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ bali ka d'a kan an ye ko di mɔgɔ dɔw de ma minnu haminanko tɛ jamana yɛrɛ marako ɲumanya sigili ye sen kan olu haminanko ye min ye o y'u ka laɲini ye nka o laɲini ninnu dɔw bɛ yen a bɛ se ka segin danbe kɔnɔ ministère sigira o de kama o tuma an b'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na nin sen in na mɔgɔ minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin anw ka se ka fanga d'u ma o fanga nin ka se ka kɛ sababu ye Mali ka segin a sigicogo kɔrɔ la donc o ressourcement min filɛ o ye n'o ye refondation yɛrɛ ye k'a fɔ ko Mali hali n'a y'a sɔrɔ a jɔlen don ka se hakɛ dɔ la a jɔra sen minnu kan a bɛ hakɛ to a jɔra sen minnu kan o senw tilennen tɛ an k'u lakile a kɔrɔ walasa a bɛ taa yɔrɔ jan. An balaran k'a fɔ Adama Kulubali y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana taa yɔrɔ jan walima jamana basigi o bɛ sabati sira o sira fɛ Ala k'an ka jamana kɛ ten n'an bɔra ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka wulikajɔ kɛ kalo in yɛrɛ kɔnɔna na kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye bɛnkan ye sabalibukaw fɛ olu ye wulikajɔ kɛ i n'a fɔ san o san u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma o kɔnɛ na u ye dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maa caman ma min ye ka dɔn k'a fɔ dɔ farajɛ in kɔnɔ na kɛnɛ kan Usmani Konate y'a ko ɲɛmaa ye u ye nin kɛ cogo di an ka lamɛn. ɲinan tan siɲɛ fɔlɔ ye kabini nin baara in daminɛna kabini 2018 yɛrɛ la an y'a daminɛ maa 25 de la 2019 la an y'a di maa 40 ma 2020 kɔnɔna la an y'a di maa 70 ma ɲinan kɔni a dira maa mun ma a ka ca ni maa 80 ani maa 5 ye an y'o kɛ ka d'a kan wagati n'a lahalaw kɛcogoyaw de ko don an yɛrɛ nana ye k'a fɔ kuma dɔ la i k'a bɛɛ don suma la gɛlɛyaw b'a la n'i ye a dɔw kɛ donbolow ye kuma dɔ la o fana b'u nafa kosɛbɛ ka tɛmɛ an kɛlen k'a bɛɛ don sukaro la o de kama an y'o fara ɲinanta in kan ka donbolo d'u ma ka tila ka isan sɔngɔ d'u ma parce que n'i y'a jateminɛ an ka kuma kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ ko tɔn bɛ dili kɛ fantan mun ma i bɛ taa sɔrɔ maaw bɔyɔrɔw tɛ kelen ye maaw bɔyɔrɔ tɛ kelen n'i ye ko fantan kana dɛmɛ minɛ kuma dɔw la a bɛ nisɔndiya n'a ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ mɛ a seginnen o b'a kamana fili wala ka d'a kan dɔw bɛ bɔ fɔ ba kɔfɛlaw la ka na o de kama an y'a ganiya ka se ka isan sɔngɔ di mɔgɔw fana ma tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ siga t'a la u b'a fɔ bamanankan na ten ko n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru la tɛ k'i tɔrɔn fila bɛ dugu ma an ka baɲumankɛw an b'o fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ka d'a kan ko in kɔni a mana kɛ cogo o cogo a kun fɔlɔ kɔni bɛ bɔ association kun mɛ dɛmɛ yɛrɛ fanba tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔw la o ye an dɛmɛbagaw ye mun k'a daminɛ jamana kɔnɔ ka se jamana kɔkanna ma mɔgɔw b'an dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min b'an bolo o ye foli de ye o y'a kɛ o yɛrɛ de ye Ala subahanahu wa taala de ko ten ni maa min ye dɔrɔmɛ kelen n'i y'a di fi sabilillahi masa subahanahu wa taala b'a falen i ye hɛrɛ la min ka ca ni o ye ka d'a kan nafolo ka bɔ k'a di Ala sira kan pɛridi t'a la abada wa duwawu de fana bɛ yen mɛlɛkɛw bɛ Ala subahanahu wa taala bolo Ala ka diɲɛ ma don o don dan olu bɛ duwawu kɛ nafolo bɔbagaw de ye kelen ka duwawu ye Allahumma aati munfiqan khalafa ko maa min bɛ nafolo bɔ k'a di ko Ala subahanahu wa taala ka nɔrabila bila ye o b'a jira k'a fɔ maa o maa i bɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ i ka nafolo la kana siga fewu n'a kɛra Ala kama Ala b'a nɔrabila wa maa min fana hakili la k'a fɔ k'ale bɛ min di k'o de bɛ kɛ nagasi a ka nafolo la ko mɛlɛkɛw bɛ Ala bolo mun bɛ yen Ala subahanahu wa taala olu fana b'o tigilamɔgɔw daga ko Allahumma aati mumsikan talafa o kɔrɔ ye maa min b'i yɛrɛ minɛ a ka nafolo dili la ko Ala k'a ka nafolo tiɲɛ an bɛ Ala subahanahu wa taala deli k'an cɛ ka bɔ nafolo tiɲɛ ma Ala k'an kisi ni tun ye Usmani Konate u y'a fɔ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya in yarabi Ala k'a bila minɛ kɔnɔ an bɔra ye sunkalo hukumu kɔnɔ hali bɛ min ka dɔn ka fɔ an ka karamɔgɔba min n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Abdulayi Koyita la Imam Abdulayi Koyita ale b'a ɲɛfɔ n ye sunkalo yɛrɛ mun don an ka lamɛn. An bɛ kalo la belebele min na nin n'o de tɔgɔ ka fɔ ko sunkalo nin kɔnɔna la baara dɔ kan ka k'a la baara minnu b'a la n'o ye ladabu ye o ladabu baara fana tilalen don ka taa tilayɔrɔ fila la ladabu baara dɔ bɛ o ye wajibi yi kan n'i ma kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ladabu baara dɔ bɛ o ye fɛn kanuni n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i ma kɛ fana jurumu t'i la o ladabu baara fila min bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to a la walasa an ka baaraw ka ɲa an ka hakili to a la walasa an ka baaraw ka kɛ baara minɛli ye an ka hakili to a la walasa e ka baara kana ta kɛ kiyama kɛnɛ kan maa mun sara e ɲɛ e yɛrɛ ka ɲɛ b'o fɛ ni ɲɛnama ɲɛ bɔra su fɛ o b'a yɛrɛ i ka ɲɛnamaya nafa t'a la dɛ ni ɲɛnama ɲɛ bɔra su ka baara fɛ o fatura ka bɔ o dalen bɛ kaburu kɔnɔna la ka bɔgɔ jigin a kan mɛ o n'a ka suya o gɛrɛlen don Ala la ka tɛmɛ e n'i ka ɲɛnamaya kan i ma sa fɔlɔ i jo t'a la dɛ o baara ninnu bɛ kisi kaburu kɔnɔna bisili la k'i kisi kaburu kɔnɔna kɔfɛ lajaba fɛn o fɛn bɛ yen fɛn min b'o don i ka baara kɔnɔna la o de ye ka baara ɲɛɲini walasa i kana don fili kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnya la anw bɛ nin baara min na nin san kɔnɔ siɲɛ kelen bɛ don seli de ye waati bɛɛ ye mɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen
a ka taa i ye y'o baara min fana kɛ ko ma kɛ baara minɛlen ye. E ka sun i tɛ ji min tile fɛ, ka sun i tɛ dumuni kɛ tile fɛ, ka sun fɛn o fɛn ye nɛgɛmafɛn ye n'o balila la i y'a bɛɛ to yen. mɛ kiyama kɛnɛ ka i ko bilali ye ko baraji tɛ ala. mun b'o lase adamaden ma? fɛn minnu bɛ yen ni baara tɛ ɲa ni o tɛ o dɔnbaliya. an b'a lɔn k'a fɔ imam abdulayi koyita kalo in yarabi ala ka kimɛ ko ɲuman yira na. kalo in a dabɔlen bɛ bato min kama ala k'o kɛ cogo n'o hakilila ɲuman k'o d'a ma. n'an bɔra ye cadika ka jamana kundi n'i y'a sɔrɔ ye Idris Déby Itno masaramani ka wele siralen ma fasoden caman u ka dusuma kasaya labanw fasodi dɔw b'o di an ka fasodi dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Abdoulaye Gindo. Bon Idris Déby saya vraiment a balana an ma sigina ye k'a fɔ ko a bɛ sa ni cogoya la. A ka saya a ye sikasikana dɔ don an dusukun na. Bɛɛ bɛ Idris Déby jɔyɔrɔ dɔn farafinna kilebi yanfan Sahel kɔnɔ jamana dɛmɛni na terrorisme kɛlɛli la ani Boko Haram kɛlɛli. A ye minnu kɛ dictateur do wa dictateur an t'o débat la bi a tɛ yen. Équilibre min a kun ye dɛmɛ ta ka lase Afrique jamana ma terrorisme kɛlɛli la. Est-ce que u bɛna continuer wa? Sɔrɔsi min bɛ yan u bɛna bolo jigi wa? U sikasika o jɔyɔrɔ b'an na. Mais n'i ye yɔrɔ dɔ fana lajɛ i hakili bɛ sigi dɔɔni parce que depuis a fatura mankan ma taa yɔrɔ jan min na parce que a denkɛ sigila a nɔ na. Apparemment u sera ka mɔgɔ bila a nɔ na joona minnu bɛ jamana ko taa ɲɛ. Donc ni o kɛla ka ɲɛ u b'a jira k'a fɔ ko peut-être fana sɔrɔsi min bɛ Mali kɔnɔ Sahel jamana tɔw kɔnɔ u bɛna u ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ lamɛn walasa ka tɛmɛ ni kɛlɛ ye la. Ne tɔgɔ ye Boubacar Traoré min ye Idris Déby ka ko ye n'an ko an b'a fɔ a si yɛrɛ la segukaw ɲuman na. A bɛnna janfa de kɔnɔ janfa min n'a yɛrɛ tɛ a m'a kɔnɔ ko dɔn wa a m'a funufunu wulilen natɔla fana ye. K'a sɔrɔ la minnu kɛra a sata ye hali n'an t'u n'u tɔgɔ fɔ ko caman kɛ u ka jamanaw ye. Hali n'a sɔrɔ olu de y'a dɛmɛ k'a ka fanga ni k'a sinsin Cadi jamana kɔnɔna na. Ne ye Saya Kulubali ye. Cadi yɛrɛ ye Mali dɛmɛ kosɛbɛ o sira kan. An bɛ se k'a fɔ fanga caman bɛ Mali la Ala ni Cadi barika la. N'o fanga sugu bɛ yen bon ni gɛlɛya nana se Cadi yɛrɛ jamana ma donc an bɛ dugawu de kɛ ale tagali kana kɛ dɛmɛ in tigɛli sababu ye parce que ni dɛmɛ in tigɛra a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye min bɛ Mali tɔɔrɔ a bɛ se ka jamana caman tɔɔrɔ min tɛ Mali ye n'an b'a fɔ bi jamana bɛ Sahel kɔnɔ o de kosɔn vraiment an bolo Ala ka Cadi ɲuman bɔ nin na Ala ka kɛ sababu wɛrɛ ye min bɛ Cadi lataa ɲɛfɛ ni k'a lasegin kɔ ye. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Jakite. Bon Idris Déby ka saya kɔni ne kɔni fɛ a kɛra perte ma Sahel bɛɛ ma parce que Déby kun jɔlen kun bɛ ni ko caman ye Sahel la et puis a kun ye ko caman fana faamu Sahel guerre fana na a kɔni taara kɔni ka dingɛba de to Sahel ma parce que dingɛ min don n'ale je peux dire ale kelen dɔrɔn de kun bɛ a ye Sahel bɛɛ bila dingɛ kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Alhaji Tandina. Idris Déby ka saya a nana waati min na an sigilen tɛ n'a ye. Anw Maliyɛnw an tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ ka dugawu kɛ Idris Déby ka d'a kan y'a wulikajɔ a n'a ka kanu min kɛ k'an sɛrɛgɛ depuis an fana ka balawu wulila depuis 2012 an b'a la de deli Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye ko fɔra tigi kɔ ne nin tun kɛra maaw ka cɛkɔrɔba ne nin tun kɛra jamana kundi kɔrɔ Eladi Bɛri wɛrɛ ka taa tile la ɲɛji kɔni o kundi ko bariko ɲɛ kelen kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ Cadika wa jamanatigi e ka dɔn Idris Déby Itno a kunna wolelen don a su na ɲɛnama bɛɛ yarabi ala ka barabara nɔgɔya ye n'an bɔra ye bi sunkalo tile 15 de ye su in na ye su 16 su ye o nafila a n'a dugawu ye joli karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Joila Baningo an ka lamɛn. Sunkalo su 16 na an b'o de la o nafila a n'a dugawu filɛ kɔrɔ nin ye nafila ye jɔko 2 de a selicogo de filɛ nin arakan kelen o kelen na i bɛ Fatiha kala iza zulzilatil ardu zilzalaha ka kala fo ka taa s'a laban na siɲɛ 10 i bɛ sɔrɔ ka taa tɛnduru la n'i ye 2 seli i bɛ salamu bila salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i b'a dugawu kala a dugawu de filɛ kɔrɔ nin ye Allahumma ihdini fihi li'amali al-abrar wa jannibni fihi murafaqata al-ashrar wa adkhilni fihi bi rahmatika dar al-qarar bi ilahiyatika ya ilaha al-alamin baba ala ne kana sunkalo in kɔnɔ kana ɲanikɛlaw ka baara ye maa ɲumanw ka baara ye baarakɛta mun ye ne bilasira i ka ndajuru sama ka bila o siraw kan ala i ka ɲɔrɔjan ya pewu sunkalo in kɔnɔ tɔɔrɔmaw ni tiɲɛnikɛlaw olu jɛɲɔgɔnya na ala i ka n don sunkalo in kɔnɔ i ka hinɛ cɛla basigi so la n'o ye alijinɛ ye kɔrɔ ye i ka n gɛrɛsɛgɛ alijinɛ na sunkalo in bonya kama ala i k'o kɛ i ka alaya yɛrɛ bonya kama e ala min ne ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ka ala ye ala k'an ni sababu bɛɛ
ala ko dugomene yarabi ala kalo ala ka kime ko nyuma ira ani al salama bala jele la ka musaka o kulu bala yele nogoya nan bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an b'a daminɛ an ka ba malibɛn yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ a bɛ dɔgɔ furancɛ 2 bɔ kalansow datugulen don maramafɛntigi dɔw fɛ Kucala mara ni Sikaso mara la o kɛra sababu ye kalanden ni kalanfa dɔw bolilen don ka bɔ yen nɔ nin kɛra dabalibanko an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi n'an ka ba Maliba la n'an bɔra an bɛ taga Cadi jamana kan Cadi jamana kuntigi kɔrɔ Idrisi Debi a ka saya karabale a ma tɔ fosi to Kongo jamana ɲɛmɔgɔ la a bɔra k'a ka dusumakasaya jira kosɛbɛ k'a jira ko Idrisi Debi ko cɛ b'a kun dogo wa k'a kun b'a faso fɛ kosɛbɛ an bɛ to o Cadi jamana kelen kɔnɔna la Mohamed Debi n'ale Idrisi Debi denkɛ ye ale bɛna sigi dɔrɔntɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔya kunna kalo 18 ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ a fa ka saya ye wa général Jala b'a bolo fɛnɛ si sanga bɛ taga san 37 ɲɔgɔn na n'an bɔra an taga Bene jamana kan ni denmisɛnninlaka dɔw ye bara wɛrɛ foyi to la u bɛ mɔgɔ bɔnɛ u ni na ka taga ni adamaden kunkolo ani adamaden joliw ye ni wale in lakodalen finitigilakaw fɛ u bɛ tɛgɛ da maa ninnu kan ka taga sɔrɔ adamaden kunkolo baden de b'u bolo so in kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na u bɛ finitigilakaw bolo kan nin wagati n'a karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tiɲɛ dɔ ye an bɛ dugawu de kɛ Umu Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min na yarabi ala maa o maa bɛ k'e ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye buna adamadenw ka se ka dankari olu la buna adamadenw ka gɛlɛya ta ka ɲɛ solu ma ni maa ɲɛ t'i la masa adamaden ɲɛ b'i la ni n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔna na yarabi ala ka fura bɔ a kelen na bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma u bɛ se ka minɛ cogo min na ala k'o k'a kɛ ala ya kosɔn n'an bɔra yen an b'a lana k'a fɔ bi an dusuma kasayalen don bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka musokɔrɔba ye an ka arajo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye arajo La Voix de Jabali kura ye Jabali marabolo kɔnɔna na o directeur ba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Moribo Nabila ale ka musokɔrɔba Dado Konta Masaramani ale wele kunungo a fatura ka sɔrɔ si bɛ sanji 70 ani sanji 3 la musokɔrɔba min don an ba an kanuba ba a tun kɛlen bɛ k'an ka kunnafoni k'a sɛbɛkɔrɔ kanu an b'a lana k'a fɔ a denkɛ y'an ka ɲɛma ye o kɔfɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kun jateminɛlen bɛ musokɔrɔba in fɛ a tun bɛ dugawu k'an ye sanga ni waati bɛɛ ko an bɛ baara min na ni Masaramani kɛ wele ser'o ma a fatura kunungo janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo Lazara selilen kɔfɛ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na janaja in na ka Jabali mara Kurumari ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔna na kɔkan na maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i y'an dɛmɛ nin na ŋaniya na maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i ka dɛmɛɲɔgɔnya sira ma hakilila la nin baara in senfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn arajo La Voix de Jabali kura tɔgɔ la Jabali kura dugutigi arajo La Voix de Jabali kura maaw bɛɛ a cakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen Kurumari kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bonya se i ka bɛɛ ye yarabi ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye ala kana juru sara n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ye ala ka baarabara nɔgɔya ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye a y'an kɔn kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛ ma ala ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ni k'an da don kɔnɔ ala k'o k'a kɛ ala ya kosɔn ne ni musokɔrɔba in ka baro laban o de ye k'a fɔ Ablayi Kulubali i ka kunnafoni yɛrɛ kuma dɔw la n'a bɛ lamɛn ne bɛ siran de k'o sababuya kɛ don o don ko nin kɛra diɲɛ yɔrɔ dɔ la don o don ko nin kɛra diɲɛ yɔrɔ dɔ la o de b'an siran kunnafoni in ka d'an ye kojugu n'an m'a lamɛn an ti lafiya wa n'an y'a lamɛn an ti lafiya ala k'an ka jamana kɔlɔsima don o don a tun bɛ nin de fɔ ne n'a ka kuma laban kɛra nin ye an fɛn fɛn min an si tɛ tulomagɛlɛn sigi la ala kana ni aw k'an kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ